surugu dugutigi la ne yɛlɛma ko sabakala k'a sɔrɔ ne mɔmuso ye ne kala surugu dugutigi min na ne tɛ se k'o bɛɛ da fɔ ne bɛ dalu kɛ bamanan dalu la ne sɔnnen don surugu dugutigi y'a bɛɛ ye a bɛɛ haramu hali sini sɔgɔma ne ye surugu dugutigi kɛ a bɛ kɛ wallahi billahi surugu dugutigi a tɛ wuli fiyewu wa ne yɛrɛ ka karamɔgɔya daminɛ ni sisan maa hakɛ min ye ne wele k'o ɲɛ n'a bolo o de ka ca ne ka dalu bɛɛ a bɛɛ cɛ o cɛ mana na muso o muso mana na n'o ko a ye ne ye neti kɛ a b'a fɔ a y'a i ka surugu dugutigi k'a sɔrɔ ne ka video bɛ olu vi ka ca surugu dugutigi surugu dugutigi la 1 million t'a la nka mago ɲɛ min sɔrɔla a la ni kibaruya duman min sɔrɔla a la o ma sɔrɔ foyi la i y'a faamu wa o kumana ne bɛ segin n ka dalu de kan mais ka n'i sigi so kɔnɔ k'i bɛ balo sababu kɔta ka ca ɲɔtɛ ne de bɛ dalu d'i ma ne de y'a fɔ ne ye kalo 1 bila k'a minɛ seliba la ka se don o ma n ko n tɛ foyi bila n tɛ dalu n tɛ fayida foyi bila ne yɛrɛ bɛna lajɛ sa ne bɛ dalu dɔ kɛ ka n sigi k'a lajɛ seli la n ye wala da n sen kan n taalen segu n ye bisimila yi sɛbɛn n bɛna fayida min di sisan a y'a kɛ n bɛna a dɔ d'aw ma o ye tiɲɛ ye hakika don donc n y'a di n bɛna segin a kan bi ni min y'a di ne ma nɛgɛso de b'a bolo wala o de bɛ mɔgɔw kamana gan mais wallahi karamɔgɔkɛ n ka limaniya na bi n m'a fɔ a tɛ mobili fɛ dɛ mais ne kalenna de kuranna a ka sira foyi tɛ mobili la ni ko ni gɛlɛyara dɔrɔn a bɛ sin ka don so kɔnɔ dɔɔnin dɔrɔn a y'u bɔ a kan ka balo hakɛ min dun dɔrɔn dɔ bɛ sin ka n'o n'a nasɔngɔ d'a ma ten n'a mago bɛ fini na dɔrɔn a bɛ don so kɔnɔ dɔɔnin dɔrɔn n'a bɔra dɔrɔn a mago bɛ fini kura min na dɔ bɛ n'o d'a ma ale ka dugawu minɛ b'o degré de la bi mais nɛgɛso de b'a bolo a da ye dɔrɔn yɔrɔ sɛgɛnɛ ko a ta tɛmɛna niveau kan quoi olu bɛ bili de la olu kɔni sɛgɛnɛ ko la ale kɔni ka ɲɛnamaya tɔ ye sisan dugu jɛra n ye daraka dun n ye lafiɲɛ bɔ seli fana sera n taara zawiya la lazara sera n taara zawiya la fitiri sera n taara zawiya la mais wallahi suma wallahi ni ye cɛkɔrɔba in lajɛ a ko nin y'ale san 20 walima san 30 ye ni janaza tɛ ale ma bɔ a ka da fɛ k'a bɛ taa maa fɛ yen walima fɛn ɲini na a mago bɛ min na o de bɛ n'a sɔrɔ yen i y'a faamu wa a ko a ye ne ladi fɔlɔ de ka dalu di ne ma ne ko ne ye réseau kan mɔgɔ ye a ye min di ne ma bɛɛ tɛ se ka bila réseau kan n ko mais n bɛna mɔgɔw nafa réseau kan dɛ o don ne bɛ mɔgɔw nafa dɛ a ko ale labilala don min na bɔrɛ de b'ale bolo bɔrɛ Montréal ale t'a dɔn Montréal la sisan bɔrɛ de b'ale bolo ale ka karamɔgɔ ale labɛn ale ko ko n bɛ taa dugu jumɛn na karamɔgɔ ko n'i y'a ye n ye dugu f'i ye n y'i diya wa o kɔrɔ n ye dalu min bon dɔ bɛna fɔ ko gida dɔ ta in don a ye gida dɔ tɛ parce que an y'o fɔ kuma kɔnɔ sisan wala dɔw bɛna jate a n'o tɛ kelen dɛ ni bilahi cɛkɔrɔba ma sa a bɛ segu a bɛ sigi k'a fɔ ne ta a ko ale ka karamɔgɔkɛ ale ye san 8 de kɛ k'a ka misiw gɛn san 8 san 8 a ye dalu ta k'a d'ale ma anw de b'a to olu tɛ téléphone de la ko ne ka wele hakili ye gɛlɛya b'an kan dɛ n ko ne ye min bila téléphone na n'a b'o ta a b'o ta live la nka k'a fɔ k'a bɛ ne wele personnellement téléphone na fo ni nana ne fɛ yen ne tɛ dalu di a siɲɛ ne filɛ dɛ a filɛ internet kan ne t'a di hakili ne ma nin yɔrɔ in faamu ala ka n'i kɛ k'a faamu bamanankan da ye ne ta ye segu ka yɛrɛ fɔ tɛ dɛ ne bɛ n ka dalu fɔ ka segin a kan ka segin a kan mais u ɲɛna ko dɔɔnin de tolen don kɔdi la n'o dɔɔnin tun bɛ ne ma ne tun b'a fɔ de n'i ye nin dɔn a dɔn cogo la n'i nana ne fɛ ne y'a kɛ tan a b'a la ka ne da ne m'a fɔ n'i nana ne fɛ kana na ne fɛ ne ma diɲɛ maa si wele ne ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatima bolo kan ne y'a baara ala bɛ mɔgɔ dɔ ci ne ma e kɔ tɛ i y'a faamu a n bɛ ka cɛkɔrɔba in ka histoire dɔɔnin de f'i ye a ko ale ye san 8 de kɛ misigiɲɛ na san 8 k'a sɔrɔ ale ni karamɔgɔ bɛnna san 2 de kan san 2 mais ale y'a kɛ san 8 san 8 dafara min kan ale ko k'a bɛ taa so karamɔgɔ y'a dɔgɔninw wele ka n'u sigi a ko bon sisan karisa bɛna taa so an b'a kɛ cogo di dɔgɔninw ko tiɲɛ yɛrɛ la a ye ko k'a ye parce que san 2 yɛlɛmana ka kɛ san 8 i bɛ se ka min kɛ i b'o k'a ye a ko karamɔgɔ ye dalu d'ale ma hali don saki t'ale bolo saki a bɔrɛ de b'ale bolo i y'a faamu kɔgɔ bɔrɛnin ale ka finiw b'o kɔnɔ a ka mɔdɛ minɛ tɔw b'o kɔnɔ ale ta so wotoro la ka na ale bila gudɔrɔn da la ale taara sigi dɔ ka ga kɛrɛfɛ ko k'i bɛna taa min k'ale ko ko bɛna taa karamɔgɔ taama na awɔ
o yelela ale la okay wala o yelela ale la o yelela la e aka flan no mando ko ni unu ga bireni amano ko o yelela ale la quoi ako directement ale mobilita karamo ma songa dugu fale ale ala ta do billahi ale ko mobile do nana dron ko mobile ko ka ta ku jala quoi ale fere bing do mobile ko ta ku jala ale nana se gare la ata somugo don o don téléphone ko tlete somugo te fuiti mais ale karamo ga dalu ke chauffeur ka bode ka ta mobile ta sta ale sera gare la dron ko ya soro do chef bodo mi o don tlema karamo ke o nang ma ka mina do ta gare la o ya le dron ko mata da abrata ko ni dum go be karam ko la ko yewole ko flaga ko na ya awo ko na ya ke karam go ya ko kibi karam go ya ka kibi se ko mi se zekola ndongo ko mi sola ko jina nga fa shawar ga makaka mina mina kabla mulu ko ka leddo aleta para semnge ay rañu na ko katiga de na dale ma ko kabala ka ledda kale ko tiga de na nyandu fala kale ko nene ko enda mina sama ka so ga ja kale tiga de na dogi fal na mina ko jida maka ko kafe beke so fa maka era nyaba na ka finuna o yoro bolu shino ka yoro la ko aya ko mon ci de bene bula beta fa maka ga chifo ko haya ni ngone siene do ko ni mina kenen na ne bina tani yoro mina wuli ka boyi ni mi se morela me fa ka do kale ko ne gon mi se morela ko kumate mo e mordi rani be gache ayra da ayra la me barga bala barga bala ma dalu anga ako wallahi billahi ha dogo ko ngelen de ko do fama kema ko ni mike kile saba e fama ka wele ko ibi no nai ko sega sega ni kera inno tala ako ya soro muro ke ta ka wari to kadi ko faramalien asoro rebi ako yoro ni be mama ga na kana o faramali wa keme dale ma kabe ala kale dale ma dale ka wata zura halala mama ga na wa keme dale ma ka komle tan dale ma ole ke kale do evena kale takana le bla place la ale ga moria na dogo kungili ni ma dogo kungili ako ale dana odema mi yela la ale la de ale ni fama ga mobile na se kale go yijonga jigiya awo ko mi jigiya ama sa se yoro la de awo yote fama ga ukati do kare la bleu ale fe ka takata bla faga su o sera ya mi ga ko no o zera zero la fama ga ku sera fama ga jigi ata disi ke chega ga ko pa ga la chugo o ngundara mo reala ko tamajara ko dogo ngile ko tamajara ale aga war be bo ga yiro la ko aflene ko ni fama ke min ta mo ta rasa ni ga bara ale aga war mbe chega sha karam goma awo kata be di karam goma o yembla kata ndara ni ndugu na dogo ngile ni zoro karam ko ne takile nde wari na me sege ka dala ko ne dalu di ma odela ma so nga dugu fi ma yoro fi ni bla kata e ka dala ce chama mi dalu de fo dala o ma dalu la wallahi hal ni ay mo wabit ka onne ne rezoka haw ya donda bidu manu ya donda rezo mornu ya donda wolu yoro minu yorbe ka fo mandala wallahi sona ma dama mi mago salebi do nga yanno no do yisoro bi kunji amu kodla ni bo do kalama wallahi bi dade otmana chokoro bay ayaka more esoru boni kasoro ka fo ale nana sigi sogono sisa ale tita yoro labli ale fena bina dalu dinema mbake ngam ko la dunya la kake alhamdulillah ko akagala ne ko bismillah de sebe bismillah surah al-fatiha surah iba sebe shen tanfla sigiro matan anifla o be she kemene binane nane nga sebe ni ga chugodi ibi sigi duguma folo ka wala dai siga ka fatiha sebe ka tabla wala dolnana ki nyeshi ne to korofe ki nyeshi ikini fe no e urudugu ka sebe ka tabla wala dolnana ki nyeshi tilibima ka sebe ka tabla wala dolnana ki nyeshi kenya kama ka sebe ka tabla wala dolnana o te shen nan soro le ya ibi sozoro bi wuli ki sozoro bi sidi le boduma ibi sozoro ki nyeshi koroma ka sebe shekili ki nyeshi ta ka sebe shekili ki yeshi tilima ka sebe shekili ki yeshi ta ka sebe shekili o te atoko shen nan wara ya o te shekin da fale ya e wuli ki yo
k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ka fatiya sɛbɛn siɲɛ kelen k'i ɲɛsin ta k'a sɛbɛn siɲɛ kelen k'i ɲɛsin tilema ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen k'i ɲɛsin ta k'a sɛbɛn siɲɛ kelen o tɛ fɛnɛ tɛ siɲɛ naani ya n'i y'o fara ka taa siɲɛ 12 ye i b'o sigiyɔrɔma 12 de kɛ a bɛɛ bi kɛ nin cogoya in na n ko a sɛbɛnni ma nɔgɔn mais n'i y'a kɛ billahi tallahi a bi kɛ wallahi billahi tallahi a bi kɛ n'a tigɛ n'a bi kɛ ayi sɛbɛnnikɛla bɛ baara sɔrɔ kabini ne nana bɔ ka bɔ seli la n dalen yɔrɔ la ne tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si a fɔlen filɛ ye mɔgɔ de bɛ ne jagoya hali sisan burukinakaw b'a nɔfɛ de ko ne ka taa burukina n ko n ti taa gabɔnɛw ko n ka taa n ko n ti taa i y'a faamu wa gabɔnda n ko fo ni mawuludu tɛmɛna ne bɛna a lajɛ de cɛkɔrɔba ye min ne ma ni tiɲɛ don wa ne y'a lajɛ ne y'a sɔrɔ hakika don a billahi tallahi n balimakɛ n'i y'a kɛ i bɛ sɛgɛn dɔ kɔnɔ i bɛ bɔ a kɔnɔ mais adama dako la voilà n'a sɔrɔ sa ne kun ye miliyɔn da kunna nin na a bɛ n'a fɛ nka ne k'a d'i ma sisan n'i y'o sɛbɛn na si t'i bolo sisan wa jiri dɔ bɛ yen ko zaban i bɛ zaban feere ɲini zaban la n'i ye zaban feere sɔrɔ jɛgɛ dɔ bɛ yen ko wondo ala ye jɛgɛw sɔn dɛ jɛgɛ si n'ale tɛ kelen jɛgɛ tɔw ni ji bɔra o kɔrɔ o bɛ sa ni ji bɔra wondo kɔnɔ a b'a ko don a da kɔnɔ k'i da bɔgɔ la ye fo san wɛrɛ ji b'a sɔgɔ a tɛ sa ale b'i da ye o kumana i bɛna kɛ wondo de ye ka so hɛrɛ bɛɛ b'i sɔrɔ ye hali ni ma taa yɔrɔ la kana siga fiyewu i bɛna kɛ wondo ye ka so hali ni ma bɔ da fɛ i bɛ karamɔgɔ dɔw sɔrɔ ne ye karamɔgɔ dɔn kabini ne y'u dɔn don min na ni janaza tɛ u ma deli ka bɔ da fɛ u ti bɔ fo ni sigiɲɔgɔn dɔ ka kungo dɔ bɛ yen u taara foli bila yen n dara ya o t'a la mɔriya la taama a ka ɲi a bɛ kodɔn di maa ma a bɛ faamuya di maa ma n'o min bɛ taa taama na o bɛ na ni min ye o bɛ n'o ɲɔgɔnna ba kelen sɔrɔ i bolo yan ni dalu b'i bolo ni dalu b'i bolo dɛ o min bɛ taa taama na dɛ yann'a ka na ale bɛ na ni min ye a bɛ n'a sɔrɔ e y'o ɲɔgɔnna ba kelen kɛ yan nka dalu de b'a kɛ o mana alifatiya sɛbɛn cogo ni a b'a sɛbɛn ta siɲɛ 12 sigiyɔrɔma 12 mais i sigilen i sozurulen i jɔlen a bɛ sɛbɛn ten de adamadenya y'o de adamadenya y'o de i bɛ bɔ duguma i sozuru ka duguma k'i wuli k'i jɔ wuli ka jɔ ye adamaden da ye n'i kɔni banna o la dɔrɔn i bɛ jigin ka taa dɔɔnin sa de fo ka t'i da kaburu o kumana a bɛ sɛbɛn o kɛcogo de la sigiri don n'a y'a kɛ ala ka barika dɔn n'a y'a kɛ ala ka barika dɔn n bɛ segin a kan n'i ye zaba sɔrɔ ka wondo sɔrɔ n bɛna segin a kan de k'a kɛcogo yɛrɛ de fɔ sisan tigɛli t'a la min na a y'a enregistré tigɛli t'a la min na n bɛna expliquer o de la sisan komi n y'a ni cɛkɔrɔba ka histoire don ɲɔgɔn na n bɛna dalilu in yɛrɛ expliquer sisan a k'a faamu ala k'an bɛ sɔn o ma ne ka kafe yan a y'a di yan tan n ka dɔ min n ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ kafe ko in ka fisa ko kuma dɔn awɔ n ka nin verre in nin ɲɔgɔnna tɛ dunŋɛlakaw bolo ayi hali ni ye nin verre i b'a dɔn ko ne ko ka ni muso ye nin verre in a kana sigi su sen kɔrɔ a kana kafe bɔ dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ o la n filɛbaw ayatollah ye dalilu dɔ di n bɛna segin a kan bi n bɛ fɛ a k'a ta a k'a kɛ ni min y'a kɛ n y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la n b'a di mɔgɔw ma maa minnu bɛ yen kamanagan b'u kan maa minnu ko ti ɲɛ u bolo nka n bɛ kangarimada dɔ kɛ ne ye fayida dila ye mais ne tɛ fayida sɛbɛnna ye dɛ f'a k'o de faamu i ka dalilu di sisan u bɛ taa k'e wele k'e yɛrɛ k'o sɛbɛn komi geribu karamɔgɔkɛ n ye sisanikaw ka geribu ye mais na mɛ n ka so yan n tɛ geribu ye ne ye karamɔgɔ de an k'a yɔrɔ fɔ k'a walawala i ka dalilu di sisan dumɛlakaw de bɛ wuli sini hakilila i b'a sɛbɛn joli mana kɔrɔ hɛrɛ don ka dalilu di ma ka tila ka k'o sɛbɛnni sarala ye mana barika ban don wa n t'o kɛ mais n bɛna dalilu min d'i ma da ala la ni dara la i k'a ta i k'a kɛ n ye dugu kɛ ala ka barika don mais a kɛ ala kama i k'a di mɔgɔ ma billahi tallahi min bɛ se k'a sɛbɛn k'a dafa n'i y'a kɛ a bɛ kɛ ne y'a kɔrɔ cɛkɔrɔba min ye ne kalan na ne tɛna a tɔgɔ fɔ parce que a tɛ réseau fɛ a tɛ kuma réseau la ne tɛna a tɔgɔ fɔ mais a ma sa fɔlɔ a bɛ segu dugukolo kan wallahi
a y'a di ne ma ko nin y'ale san 20 ye a tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si a mago bɛ min na dɛ o b'a sɔrɔ a ka so san 20 a tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si ni zawiya tɛ n'i y'a bɔlen dɔrɔn a bɛ taa zawiya la a ko i bɛ bisimilayi suran sɛbɛn n'o bɛ sɔrɔ suratul fatiha k'a daminɛ bisimilayi ka taa bila fo wala dɔɔnin na i b'a suran sɛbɛn siɲɛ 12 sigiyɔrɔma 12 nka sɛbɛn cogo de b'a la i bɛ ne ka nin video in di sɛbɛnnikɛla ma a k'a lamɛn a k'a k'a kɛcogo la n'a y'a kɛ siɲɛ 12 tɛ wa san kalo 12 kɔni n'o y'a sɔrɔ i ma yɛlɛma karamɔgɔkɛ ko tɛ ko bɛɛ la ko bɛɛ langolo tɛ ni a b'a sɛbɛn i bɛ video in d'a ma a k'a lajɛ kosɛbɛ a fɔlɔ a b'a sigi k'a ɲɛsin kɔrɔn fɛ selili bɛ kɛ ka se fan ma an b'a fɔ ko kɔrɔn a b'i sigi ka wala da sen kan k'a sɛbɛn siɲɛ 1 k'i munumunu k'i ɲɛsin worodugu fɛ dɔw ko bani i y'a faamu bani fɛ a b'a wala da sen kan k'i ɲɛsin k'a sɛbɛn siɲɛ 1 a bɛ munumunu k'i ɲɛsin tilebi ma ka wala da sen kan k'a sɛbɛn siɲɛ 1 a bɛ wuli k'i ɲɛsin kɛɲɛka ma dɔw ko baba a bɛ wala da sen kan k'a sɛbɛn siɲɛ 1 o tɛ siɲɛ 4 ya a bɛ tila k'i ɲɛsin kɔrɔ fɛ a bɛ wuli k'i sodoro a tɛ sigi bilen dɛ a b'a sodoro o yɔrɔ in de ka gɛlɛn ne yɛrɛ selen o yɔrɔ in ma a yɔrɔ ni ma nɔgɔya ne yɛrɛ wolo dɛ ne yɛrɛ de n da sɛbɛn koyi ne ko qualité la ne tɛ nin di maa ma ten dɛ karamɔgɔkɛ n yɛrɛ de n da sɛbɛn i b'i sodoro k'i ɲɛsin kɔrɔ fɛ k'a sɛbɛn k'i ɲɛsin worodugu fɛ k'a sɛbɛn k'a si tile fɛ k'a sɛbɛn k'a si kɛɲɛka fɛ k'a sɛbɛn i bɛ sɔrɔ ka